Salut la famille, votre artiste Kara Design. Donc, il faut continuer à abonner à la chaîne YouTube là. Donc, nous j'aime pas d'enta. On va de mes vidéos c'est pour plus tu gamna. La dernière fois, on a que un j'aime ni femme pas d'un solo. Mais donc, on a une offre alsa à courage ta. Barça, couillon demeri. Ni a j'aime ni femme ta. Donc, du coup, un page be booster, vidéo be booster. Est-ce que vous voyez? Vidéo kadido alsa, mais au tega siga soro. O b'a sɔrɔ cogo di ni aw ye j'aime ta ka abonné o b'a to u bɛ vidéo partager donc a ɲininen don an kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ dɛmɛ tɛ dɛmɛ ye an mago bɛ dɛmɛ min na dɔrɔn o ye dɔrɔn a ka abonné a ka j'aime ta a ka vidéo partager. Karamɔgɔ ne yɛrɛ taara n ka moto tile bila yɔrɔ min alhamdulilah awɔ a bɛ ka taa Ne kɔni tɛ fɛn kalama a ko la dɛ n'i y'a ko jukɔrɔma din ti karamɔgɔ e kɔni ma dɔn ne t'o nkalon tigɛ sa ni madinɛ kɛra fɛn ye ne fɛ a bɛ kɛ fɛn y'an bɛɛ de ye ne ko e ye Ayisa fari lajɛ sɔgɔmada in na Ayisa fari wa karamɔgɔ e bɛ ka Ayisa ka ɲɛdimi ko in kɛ kulonkɛ ye nin tɛ kulonkɛ ye koyi n'a fɔra waliden de bɛ e bolo so kɔnɔ o man kɛnɛ dugu mana jɛ e tɛ se ka t'i ɲɛ da o kan nin ko yɛrɛ de kɛlen wa tellement ne yɛrɛ fo ne bɛ ka bloquer ne t'a dɔn n bɛ taa ɲɛfɛ ou bien n bɛ taa kɔfɛ wa ko in kɛlen don ka ne kunkolo yɛrɛ bɛɛ ɲagami wallahi o ye tiɲɛ sa nka i b'a dɔn nin ko ni hakilisigi de bɛ taa e ka ko in ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na bɛ ye i ka fura jɔnjɔn ɲini a la ni ala sɔnna ma a bɛ yɛlɛ mais kana ni i mabɔ a la ni muso man kɛnɛ n ko a furucɛ de y'a jigi ye Papa! a natɔ filɛ nin ye bɛ Eh, papa! Papa! a bɛ k'e de wele o papa ne bɛ taa mun na ne bɔtɔ don yɛrɛ kumakan tɛ ko papa ye a bɛ k'e de wele de ta ayi ne tatɔ tɛ e sabali sa karamɔgɔ Dina Dina tɛ ne nɛ n tɛ ka ci dɛ k'i ka marabaliya kun tɛmɛ ka bɔ ne kan tɛmɛ ka t'i ba kunbɛn ne jɔn Ayisa tante Ayisa e bɛ ka jɔn wele Papa dun? va bɛ da la jɔ i ka samara yɛrɛ ma don i sen ne yɛrɛ m'e fo yɛrɛ ni sɔgɔma Nse. Ala ka tile yɛrɛ. Ala ka sababu ɲuman. Amina. Laɲiniw bɛɛ lajɛlen. Amina. E ma taa an ka da la de wa? Awɔ. Kan bɛ yan. Awɔ bɛɛ bɛ yen i b'a dɔn dɛ walahi n'a ma Dina mara Dina tɛ ka mara e ni ala cɛ e mansa bɛ se k'e wele cogo di e b'a fɔ k'e tɛ ka ci e yɛrɛ ma maloya ka nin fɔ ka maloya k'a fɔ cogo di e de y'a ja don a la ne m'a ja don a la dɛ karamɔgɔ ka n'o fɔ dɛ kɔrɔlen ni ne ko ko n bɛ Dina bugɔ yan nɔ e b'a fɔ ko den kelen dɔrɔn de bɛ e bolo ko ne kana maga Dina na n'a tiɲɛna sisan nɔ a bɛ fɔ ko an musow de don ne b'a dɔn walahi ne b'a dɔn Dina mana cɛ i b'a fɔ ko ne de don ka sɔrɔ n dun jogo ka ɲi Dina ma jogo juguya kelen ye ne kan na nin kuma ka ɲi kɛlɛ kɛ foyi ala ka tile yɛrɛ ala ka sababu ɲuman di ala k'an kisi sababu ɲuman ala ka lafiya da ni wa ni sɔgɔma kɔri baasi tɛ yen Ayisa ne bɛ fɛ o ne bɛ kan fɛ ne ko nin bɛɛ tɛ kelen a bɛɛ tɛ ne ka so de yan ne bɛɛ ye kelen aw kɔni tɛ kelen dɛ i ba taara den ni minɛ ka taa sukaro san ka na diyan taa butigi la i ka taa sukaro kilancɛ san ka na diyan mɔgɔ mulu bali ne b'a fɔ k'i da bɔ mɔgɔkɔrɔba kuma na nin den ma mara mɔgɔ mulu bali ye kana bugɔ sa i tigɛ ka teli kojugu taa ka bɔ yen karamɔgɔ e bɛ ka Dina ɲɛ tamu n'i dun sera den ma an bɛ kɛlɛ dɛ e m'a fɔ sisan nɔ ko ne e de nɔ tɛ yan ne nɔ ye jumɛn ye fɛn fitinin pɔrɔ den bɛ mara ten na e b'a fɔ ko ne ka fari Dina ma ni Dina tiɲɛna fɛnɛ ko ne de y'a cɛ o kuma ne b'a kɛ cogo di jɔn ne yɛrɛ ka taa baara yɔrɔ la yɛrɛ karamɔgɔ i b'o lamɛn e tigi tɛ taa an ka business kɛyɔrɔ la ni ne ma taa yen dɔrɔn fosi de man ɲi tana Ayisa ɲɛ man ɲi ma de kan ka tobili kɛ m'a fɔ sisan ko ne k'o tobi n ma mɔgɔ foyi tɛ ne ka ekɔli ko la bilen da bɛ tɛ dumunikɛ bi o i jɔ n ka lebo wele ni a bɛ yɔrɔ min na ale cɛnin fɛnɛ kuma na ale tɛ sigi de n jɔ n don kulo la
Voilà, alors les beaux. Ça va? Eh bien, Basila yoro. Ok, on connaît 500 000 ali. On connaît mina djien 100. Ah ouais. O gama ye kofe. Tobili te ko ba fa bi wala bi. Kan Jumɛn? ite ɲama i ka selaga di am don ɲɛgɛn na. Ne de bɔra ne yan fɛ ka na ni ko ne ka selaga di mɛ bɛ don ɲɛgɛn na. I ka selaga tɛ mun na i t'i ka selaga ta. N'i kɛlen don k'i ɲɛ fiyɛ ne k'a fɔ ko ne bɛna k'i ka cimisɛnnin kɛlɛ ne t'a tere juguya la dɛ. Depuis e Aisha donna an fɛ an ma lafiya. Dɔ kɛra e ta in na koyi. Wallahi ne yɛrɛ bɛ ka karamɔgɔ jagoya de karamɔgɔ ka k'i fɛ. Sinon karamɔgɔ mago foyi t'i la. I kɛra banabagatɔ y'an da la an bɛna mun de kɛ sisan nɔ? Kan mɔgɔ si da dabɔ a kama ka bana san ka k'i yɛrɛ kan. Ne yɛrɛ kun t'a dɔn ko nin bɛ ne yɛrɛ sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔna na. E bɛ se k'o dɔn adamaden ŋaniya de bɛ tugu kɔ. N bɛ selaga d'i ma n ka selaga kana nɔgɔ dɛ. I bɛ don n'a jɛlen ye cogo min i ka bɔ n'a ye ten. Ni minɛ. Kan ɲama kan bila ɲɛgɛn da la. Ne t'a ɲɛ dɛ ne t'a ɲɛ wallahi ni ala cɛ n'i bɛ taa i ka ɲɛgɛn taga la i yɛrɛ kɛ t'i ka ɲɛgɛn taga ne tɛ y'aw kama dɛ ne yɛrɛ tatɔla filɛ bara yɔrɔ la. Non. Il est beau. Wa trimɛ. Ça va? A bɛ cogo di? Kan ne bi da. Wala kajugu tɛ Ya yen. ko bɛ kɛ. O dɔn ne wala. Il est beau. An ka business bi ka sumaya san dɛ. Trimɛ. Ne y'a fɔ ne bɛ ka business kɛ cogo min ne k'a to ma dɔrɔn sa. Mun na san? Ne bɛ fɛ ka business wari de fara ɲɔgɔn kan trimɛ k'a to yen kan. Fantan dumuni na bi n'i b'a kalama hali tɛ ne ɲininka. Trimɛ. Ni mun ko ye? O ka nɔgɔn sa. 100 000 bɛ n bolo n m'o d'i ma. 100 000 wa? Awɔ n m'o d'i ma o ye n yɛrɛ ta ye. N'o tɛ business wɛrɛ yɛrɛ o ye n yɛrɛ ta ye. Wari bɔ min? Cɛ musokɔrɔba dɔ bɛ ka jouer na diyagoya. Cɛ yɛrɛ man ɲi san dɛ. N ko n t'a fɛ cogo o cogo a bɛ ka na ni bilen dɔrɔn ko fo n ka jouer a la walayi. E ko dɔ bɛ ka mun? Musokɔrɔba dɔ. Ka jouer la wa? Ka jouer na diyagoya la. E sɔnn'o la? Ne ma sɔn kɛ bilen tɛ wa? Ne bɛ k'o bilen de minɛ k'o cun kan o. I m'a fɔ ma. Ok, n y'a faamuya. Ah banna sa trimɛ. Kɔfɛ i bɛ tila k'o ci ma kɛ. Ok d'accord faut pas te m'a ci ma mɛn. N'Ala sɔnna ma. Lebo. Hey, m'a fɔ ko n t'i ka manamana ko la. N t'i fɛ m'a f'i ɲɛna. N ba ye ci ko kɔnɔ sogo sɛnɛ i b'i jɔ yɔrɔ k'a jouer na. Yɔrɔ sa fitini bɛ tantɔ de yɔrɔ. A bɛ i n'a fɔ nin ma faamu kosɛbɛ dɛ. Est-ce que fa t'e la? N t'i fɛ n t'i fɛ. Fa k'a bɛ n ko don o don k'a bɛ n fɛ ka sɔrɔ n mago fosi t'a la. Cɛkɔrɔba a bɛ i n'a fɔ i denmuso ma faamu kosɛbɛ dɛ. Est-ce que fa tɛ nin na? M'a ye ne ci ko kɔnɔ sogo san a bɛ ala minɛ ka jouer na carré kɔnɔ. N t'i fɛ hali dɔɔni. Petit, mun tɛ fɛ ka kuma n denmuso ɲɛna mais a b'i n'a fɔ ko e ye impoli ye dɛ. Cɛkɔrɔba cogo di? O don de ma bɔ ne fɛ yen nɔ ka taa ne kɔrɔmuso ɲininkali kɛ. Ne bolo n ko ne ye de gɛn o. Donc i bɛ ne denmuso fana nɔfɛ carré kɔnɔ quoi. Cɛ a tɛ molobaliya dabila. I tɛ molobaliya dabila. Ne ko e bɛ mun de la ne nɔfɛ? Cɛkɔrɔba. Hein? A ɲ'a bali wala ɲ'a bali fo ka taa diɲɛ wuli. I tɛ jouer muso la tugun ɲ'a bali. Mais est-ce que e bɛ se ka kɛ tantɔ cogo di? E mana muso min ye f'e ka tugu o kɔ. I bɛ taa fɛn o fɛn yen nɔ n'i gɛn o la kɔsa na sisan tuguni i bɛ ka na denmuso ɲini carré kɔnɔ. I fana i yɛrɛ bonya sa. Ne t'a dɔn ko nin ye denmuso sa cɛkɔrɔba Ayi sa walayi. denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ sa. Han? A yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye sa. Ni ye mun ko na sugu ye? Mais n kɔni tɛ dɔ wɛrɛ f'i ɲɛna dɛ. Siɲɛ wɛrɛ n'i y'i minɛ tuguni han walayi miri tɛ fɛn fɛn la o bɛ bɔ a la. Ça c'est quoi ça? I fa ɲɛna donc i bɛ ci ne bolo quoi. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen fɛ walayi. Maninɛ. I ka hakili t'u yɛrɛ la dɛ. Nin fana jɔn de? Ne t'a dɔn yɛrɛ. Ayi ne tɛ to yen dɔrɔn ka ne bolo minɛ ka ne lajɔ ko ale bɛ ne fɛ k'ale ye ne lakɔlɔsi a mɛn na. Ni nin petini siɲɛ 2 de. A siɲɛ 2 wa? Ayi i da b'u la mais nin kɔni nin y'a dan ye. Ni ala hali n'a porokotora ka min fɛ siɲɛ wɛrɛ han i b'a fɔ n ɲɛna. Ne manamana koyi. Fana sigida bɛɛ de bɛ taa. A bɛɛ de bɛ taa. Cɛnni yɛrɛ nege bɔlenba de don walayi. Ne tɛ ka molobaliya la dɛ. A bɛ nin de kɛ. Donc kuma o kuma a bɛ kunbɛn. Kuma o kuma a bɛ ne kunbɛn. Bi ta e yɛrɛ bɔra o kalama. Ni ma ye ne ci ka taa bitigi la dɔrɔn a b'a jɔ ka. Mais munna e ma nin fɔ ne ɲɛna a mɛnna? Han? Ba ne fana siran ne e ɲɛ o. E bɛ siran ne ɲɛ cogo e bɛ se ka dɛsɛ k'a fɔ ne ɲɛna dɔrɔn ba ko karisa dɔ bɛ to ka ne tɔɔrɔ kuma bɛɛ. Ni mɔgɔ nasugu de b'i ye o bɛ kojugu fu k'i la dɔrɔn a bɛ taa kɛ problème fu ye. Mais ni e y'a fɔ ne ɲɛna n'a ye solution ɲini an tɛna polisiw wele ka bila a la. Han? N y'a mɛn. Siɲɛ wɛrɛ n'a kuma n'i fɛ dɔrɔn a fɔ n ɲɛna. I teliya ka taa so.
binin filɛ kangu ɲɛ b'a la a tɛ k'a dɛmɛ ni karamɔgɔ bi yan nɔ kangu b'a kɛ komi a ka Ayisa sogo dɔ tigɛ k'a dun mais karamɔgɔ tɛ yan e ka kangu ka baara lɛ fana ko k'a seere bɛ ba kɔni ne bɛ nin filime ayi kuma caman yɛrɛ tɛ nin na bilen karamɔgɔ bɛ na n bɛ nin yir'a la kangu ala kangu ye sa jugu sa sumalen de a ta b'a kɔnɔ de kangu sokɔnɔ buramuso ayi yan kɔni tɛ sokɔnɔ na Ayisa ne ka bɛrɛ kangu e sera sabali e tɛ n ko kangu mɔgɔninfin i bɛ se so la mais i k'i sigi a nunhala kan kangu e bɛ k'i seko bɛɛ yira kangu walahi e kɛɲɛko de ye kɛɲɛ dolo karamɔgɔ bi yan nɔ a bɛ kɛ komi a ka Ayisa dun mais ni karamɔgɔ tɛ yan a lajɛ i bɛ ka bere ta n denni ko k'a bɛ taa i bɛ bere ta i yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka bɔ kɛnɛma e tɛ se ka ɲama wallahi ta cɛ guloki n'a kulisi dɛ wallahi a donna e la ni ne ko k'e ye buramuso ɲuman ye ne y'a nkalon tigɛ o tuma Ayisa ɲɛ fiyɛna ne bɛ Ayisa ka baara de kama ou bien ne de Ayisa ɲɛ fiya buramuso bere bɛ Ayisa ka ko in jugɔrɔla ne n'i y'a Absa yɛrɛ bɔ a la a tɔ b'a dɛn kangu tan cɛ goloki fɔra ne de kɔ a fɔra e de kunna n'o kun fɔra a fɔra e de kunna bilahi e bɛ to mɔgɔ jugu buramuso an ka taa kangu kana na ne neni min nana hali sini kangu i filɛ ka ne furu sa ka na kɛ Buramuso. an n'an cɛ dala k'an tɛ lafiya kangu ni ye ne neni walahi kangu ne bɛ bolo da e kama yɔrɔ la nɔgɔlen na kɛ kangu walahi e den ma awa ne den ka sara la e kɛra ne ba ye sa a lajɛ bɛ ka cɛbagatɔ mariba tigɛ k'i furu sa ka n'i sigi an kan na e k'a lajɛ bɛ n'i y'a ɲininka a b'a fɔ k'a wolola e laban e b'i to kɛnɛma ka kɔnɔna e ɲininka yɛrɛ b'i to kɛnɛ so kɔnɔ ka kɛnɛmaya ne ɲininkali kɛ subaga muso kɔrɔ ye m'a dɔn i bɛ so la somafɛn taga la sɛbɛnden joli b'e bolo du in kɔnɔ yan nɔ e ka ko kɛtaw de olu de bɛ ka bɔ Ayisa la i ni Ayisa de tun t'a somafɛn taga la n t'a hakɛ wulilen Ayisa la mais ne ka foyi f'a ɲɛna a ta bɛ bila ne ka foroko kɔnɔ wallahi a ta bɛ bila ne ka foroko kɔnɔ e ni Ayisa b'a yɛrɛ ka tilegan dinen de fɛ n'a ma kɛ a ka fɔ tu wallahi a b'a fɔ ko ne tɛ kangu ye fɛn bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ ani muso de bɛ ɲɔgɔn na sisan aw cɛ ani muso de bɛ ɲɔgɔn na sisan a b'a dɔn k'a bɛ ko de la sisan nɔ mɔgɔ ngolobali siri tigɛlen n'an t'an kolo ne tun bɛ kɛ muso ye k'i jɔ kɛ n'i ye ɲininka e b'a fɔ ko ne bɛ siran e ɲɛ depuis Ala ka n da ma sira wa n tɛ sira ɲɛdɔn n'i ye sira ye farikolo yɔrɔ yɔrɔ n b'a tigɛ k'a piloter n dɔ ye e tɛ ne dɔn fɔlɔ n bɛ taa baarayɔrɔ la ka na buramuso dɔɔni dɔɔni an ka taa dɔɔni dɔɔni buramuso i jɔ n bɛ sigilan ta ka na awɔ na yan fɛ awɔ i sigi dɔɔni dɔɔni n buramuso mun ye bila nin na ne bɛ so kɔnɔ yan ne ma taa yɔrɔ si e bɛ taa ɲɛgɛn na e ma se k'a fɔ ne ye mun na n buramuso ne fana m'a dabɔ a kama k'i degun ne parce que e kun dalen don ayi kana n'o fɔ sa hali ni ne dalen don ɲɛgɛn na taga b'i la i wuli k'a fɔ n ɲɛna e ka bere binni kangu bɛ ka bere kusi a bɛ k'a mabɔ ma bali ne la koyi ne yɛrɛ binnen ne b'a dɔn ne kun ye bere bila yɔrɔ min na ne ye n bolo yala yala duguma ne y'a sɔrɔ bere yɛrɛ tɛ yen nɔ mais karamɔgɔ bɛ na bi a ye fɛn fɛn kɛ ne y'a bɛɛ filmer ni karamɔgɔ nana ne b'a yira la o ye preuve sur preuve kuma caman foyi t'o la buramuso hali ni e y'a yira a la est ce que papa bɛna da la nkalon de don fana ko k'a seere bɛ ba kuwa a bɛɛ bɛ ne kun fili la komi i tɛ yeli kɛ nafa t'a la k'a yira la ni karamɔgɔ kɔni nana ne b'a yira la ni karamɔgɔ kɔni ma o minɛ sérieux la karamɔgɔ ni kangu ka ko ne da t'a la bi ne da t'a la si a ko finman na jɛman n b'a kɛ komi ne ka hali ne kɔni y'a yira a la ma da la n'a bɛ da la dɛ a bɛ da la o ye preuve n'a bɛna da la ne kɔni b'a yira a la mais kangu y'i mɔgɔ tɔɔrɔ e kangu tɛ changer koyi kangu ko ne ma k'ale yɛrɛ tɛ ne ta ɲɛ ko ne ma ɲɛ f'i ye ko ka na ale tɔɔrɔ n ko mɔgɔ t'a dabɔ a kama k'i ɲɛ f'i ye bana mɔgɔ t'a dabɔ a kama k'o ɲini k'o k'i yɛrɛ kan a di Ala ma ni Ala sɔnna ma a bɛɛ bɛ nɔgɔya awɔ a bɛ Ala bolo voilà la famille an ka foli bɛ an kanubaga bɛɛ dan tɛ foli mun na nin y'an ka fura ye an ka farafin fura gɛrɛgɛrɛ n'an b'a f'ale ma ko koko fura ni koko kɛlen n'o ka dankari i la hali n'o y'a sɔrɔ a kɛlen n'o ka bɔlɔ falen ni y'an ka nin koko fura in ta inshallah a bɛ nɔgɔya kɔnɔna joli fan o fan k'a fɔ de kɔnɔna bana kɛlen n'o ka e sɛgɛn
e kamana ganunu men furakɛ cogo di ayi kana kamana ga ka nin fura in to anw bolo n'i ya nin fura in ta kɔnɔna bana fɛn o fana inshallah a ka ca ala fɛ o laɲini o bɛ sabati wa o t'a bannen dɛ cɛya fura gɛrɛgɛrɛ fɛnɛ b'an bolo an ka yiri ninnu bɛɛ ye farafin fura de ye k'a fɔ ko tubabu fura ɲagaminen dɔ la ayi tubabu fura ɲagaminen tɛ an ka fura ninnu na a bɛɛ ye farafin yiri gɛrɛgɛrɛ de ye n'i y'an ka fura ninnu ta i bɛna sɔrɔ k'a dɔn k'i ka traitement daminɛ ayi ale traitement kɔni k'a fɔ ko n ya wariba don fura la ko ka nimisa ko a man ka bana furakɛ o t'an ka koko fura n'an ka cɛya fura ye n'i y'ale ta ka ban ayi i ka laɲini sabatira Ibramuso ne ko kan ko bɔtɔla filɛ jɔn de bɛna tobili kɛ bi i jɔ n bɛ na sisan kanku kanku an sɔgɔma kanku dara se awɔ kɛ ne nana bɔ i la de k'a ɲuman de bi i ka taa baarakɛyɔrɔ la kanku o ma jɔn de bɛna tobili kɛ bi Afsa jɔn bɛna tobili kɛ o fɛnɛ ye kuma sugu jumɛn kanku Aisha mangana Aisha ɲɛ tɛ yeli kɛ o ma Aisha ɲɛ fɛnbagatɔ de bɛna tobili kɛ o kuma ni Aisha mangana ko ne kan ka baara to yen nɔ ko ka to so kɔnɔ yan nɔ tobili la kanku e y'a dɔn e bɛ taa baara wɛrɛ e kun kan ka soli de ka tobili kɛ ka bɛn ni baara wɛrɛ taga ɛri i tɛ tiɲɛ dɔn n tɛ se k'o kelen kɛ dɛ ne bɛ kan ka baara kɛ pour que k'an cɛ dɛmɛ e kanku sabali dɔɔni sa karamɔgɔ tɛ fɛn na ne ba e yɛrɛ k'a lajɛ ale sinamuso banabaatɔ dalen don so kɔnɔ o ɲɛ tɛ ko la o bɛ tobili kɛ cogo di ale y'a dɔn a bɛ taa baara yɔrɔ ale kun kan ka kɔn ka tobili kɛ ka taa baara yɔrɔ ne ba e fana bɛ se ka tobili kɛ o ale tɛ ka taa baarakɛyɔrɔ la ale yɛrɛ tɛ ka aw balo wa e bɛ se ka tobili kɛ o tɛ kojugu ye o karamɔgɔ yɛrɛ ale dɔgɔ kɛ a tɛ foyi la ala i tɛ furu la foyi ka du kunkanko la fo e da bɛ dan da de ko kanku de bɛ ka anw balo ne ka tiɲɛ de f'i ye de ja kanku e y'anw da lɛfɛ kɔnɔ ka yala ne tɛ k'a minɛ a banna a bɛna tobi hali bɛna don ye ne ka sira foyi t'a la ne tɛ dumuni kɛ ne tɛ surunya ka dumuni kɛ hali dumuni yɛrɛ ma tobi nin du in kɔnɔ ye kanku i kɔni b'a dɔn i bɛ muso kelen min ka dumuni tobilen don o tɛ ne ye ne ka sira t'a la kanku i ɲɔgɔn de ye ne ye wo nasɔngɔ de dalen filɛ kanku ne ka sira foyi ne bɛ min f'i ye e ɲɔgɔn de ye ne ye walayi ne ni n cɛ ni diya an ka dumuni kɛ n'a y'i ja nasɔngɔ in ta nin ye ne ka wari bɔlen de n'a y'i ja ta n'a y'i ja foyi dawuli nin cɛ i ka t'i ka baarakɛyɔrɔ la walayi kanku se tɛ e ye bi kɔni i b'i ka don na o t'i dala ye don o don k'i bɛ ne danga ko balimamuso ka danga bɛ minɛ o tɛ balimamuso jɛnɛyakɛla ko ye dɛ e bɛ mun na ni jɛnɛya tɛ i bɛ yaala la kare kɔnɔna na kanku i kɔni b'a dɔn n tɛ nin den an ka taa an ka baro la mɔgɔ la walayi kanku ala k'a k'i la kanku e nin den e bɛ kuma nin fɛ yan ne e ye ne jɛnɛ la walayi kanku ala ka ne malo ka sɔrɔ e fana ma minɛ jɛnɛya la kanku kanku e bɛ ko bɛɛ la han walayi bilahi kanku e bɛ ko bɛɛ la walayi ne bɛ taa tobi e bilahi ne b'a tobi n balimakɛ de kanku ne b'a tobi e daga wuli n den sa ka nin da tigɛ nin kama ban ka nin da tigɛ nin kama ban i bɛ kuma nin fɛ yan kanku ala ka ne faga han ka sɔrɔ ko jɛnɛya ko balo na ma e ka ko ta a bɛɛ bɛ ban bi a bɛɛ bɛ ban walayi i bila ka bibulu bɛ wala ni yɛrɛ de ye ne tɔɔrɔ wala ne bɛ n yɛrɛ yira e la n den sa n den ban nin b'a dɔn ko ne ye muso min i tɔgɔ se sisan ka sɔn awɔ ni ala sɔnna ma e bɛ ne don du in kɔnɔ yan e yɛrɛ de ye ne tɔɔrɔ walayi mɔgɔ tɔɲɔnɛ ka cɛbagatɔ maribatigɛ jugu sago e daga wuli nin to in tɛ sa ni ye hɛrɛ i m'i ka cɛlasigi ɲɛ n tɛ taa n dusu tɛ suma t'a la n to in ban e k'i sigi bana an ka baro kɛ i daji kɛ nin kama mun na ni ne ko ne tɔɔrɔlen tɛ nin du in kɔnɔ walayi n ya nkalon tigɛ ne yɛrɛ de tɔɔrɔla nin du in kɔnɔ a tɔ la kɛ ne b'a fɔ karamɔgɔ ne bɛ furu sa ne bɛ taa ka bɔ du in kɔnɔ n'u bɛ du in kɛ mun ye kɛ u k'a ko ye n'u b'a kɛ mun ye kɛ u k'a ko ye n'a b'a kun a b'a kun e daga wuli e bɛ funu tantɔ mun na cɛ kɛra i ta ye du kɛra i ta ye mun wɛrɛ bɛ yen tuguni i b'a dɔn a dira tu o kuma ye tiɲɛ koyi i b'a dɔn ne ma to ka dimi kɛ ka n yɛrɛ bɔgɔti ka n yɛrɛ yira ninnu na u t'u yɛrɛ dɔn kuma dɔ la fana ka fisa yɛrɛ bɛ wulula kɛ u bɛ sira parce que u b'a dɔn ni ne dimina tantɔ karamɔgɔ yɛrɛ bɛ dimi a banna a kɛrɛlen don ka kɔrɔmuso in labɔ ne kama yɔrɔ dɛ mun wɛrɛ dimi bɛ yen tuguni bonne nouvelle bɛ m'o f'i ɲɛna Alahi akbar Aisha ɲɛ minɛna la ne yɛrɛ kun nana o sɛgɛsɛgɛli de la tantɔ koyi sɛbɛ la a ɲɛ minɛna la hali sɔgɔmada la don tɛ ɲɛgɛn kɔnɔ n'a taara k'a fara dun hali karamɔgɔ mako foyi t'a la tiɲɛ na
Ndaga wule jagwe. Ibado. Ni bi Bamako sigi la. F'i ka soma de sɔrɔ soma mun bolo bɛ kisɛ kan mana mɔgɔ bɛ taa ni cɛ A banna dɛ. do ya don min na hali karamɔgɔ kun tɛ kuma ne fɛ n'i y'a kɔlɔkɔlɔ sɛgɛn kɛ yan nɔ karamɔgɔ yɛrɛ kun t'a dɔn ko ne ye muso ye fɛn bɛɛ n'ala cɛ Hali san I b'i cɛsiri de kana to yen dɛ Mais kana to yen. ne fɛnɛ bɛ ko d'ale kan hali garankɛ t'o da bawolo kan ne m'a n yɛrɛ yira ninnu na walahi ninnu t'u fari A banna dɛ. n'i ye hɛrɛ ale yɛrɛ kɛlen don k'i ba furu ma k'i furu sa hali walahi cɛ min si ka karamɔgɔ wele ka tile ka wele k'an ka ja kɔ mais ni ala de jalen don a kun fɛ wa nin kamalen ye denmisɛnnin fitininw de ye mɛlɛkɛnin fitininw A tɛ mɔgɔ sɛbɛlama ɲini. Allahu akibar ni ma da n'a ta ɲini ka taa dulu ma yɛrɛ don Janga b'a ko. Wallahi. n ko dina ka ekɔliden dɔ bɛ yen nɔ jɛmani kamalen jɛmani dɔ Awɔ. I ma dɔn nin tɛ maloya Banna dɛ. I bɛ ka taa nan san wari mun na dɛ ne de ka nasɔngɔ bɔlen don karamɔgɔ tɛ baara la dɔrɔmɛ kelen ne cɛ ka ca ni kalo joli ye bi san joli ye bi a se ka dɔrɔmɛ kelen ko mago ɲ'a yɛrɛ walahi ala wa depuis Aisha donna a dawula bɛɛ binna dɔrɔmɛ kelen a tɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ an ka taa n k'i bilasira la Awɔ an ma kɛ ten. ni wulada fɛ n tɛmɛtɔ Awɔ. mɛ bɔ i ka yɔrɔ la Tiɲɛ don koyi pariwari dun. pariwari ko wa ni bi tɛmɛ b'a di Ok jaamu. bɛɛ b'a di ko k'i Awɔ. Ala. Ni juere n t'a dɔn nafa min na wa an pɛrɛn ci bɛ dibi dinga ci dibi lamɛn putain n'a mana wala ne yɛrɛ b'a non n t'a dɔn Allah Abile ka bila ka taa min n tɛ ka e taa kun ka sa oju dɔrɔn tɛ ka sa n'i tɛ ka taa n'i bɛ ka taa ne ko mun de bɛ e fɛnɛ kɔ de foyi e bɛna donna kɛsɛn ka tɔn na ayi ne ma don kaiser ka tɔn na dɛ ayi n ko Ɔ, nin ye kaiser janfa daminɛ ne de ko. janfa tɛ dɛ Jale bɛ mun fɔ tiɲɛ don koyi cɛ o kɔrɔ kɛsɛn bagabagali min kɛ dɔrɔn kɛsɛn fɛnɛ nɛgɛ ka tugu a kɔ in de b'o e m'a faamu o tuma ne kun ye business fɛn mun dɛmɛ k'u feere wari nin de min ne y'a di lebo m'a di ma kalabanci a ma di n ye dɛ lebo ɲininka ne kalabanci a ma di n ye dɛ Ablaye e kun tora Kayi e kun tɛ fɛ ka na aw tɛ dɛ comme ne y'a mɛn game kɔnɔna na sisan caroni bɛ ka kɛ kojugu o de la ne fɛnɛ b'o la ne taara n dogo Kayi o de la ne kun tɛ ka ye Caroni sisan kɔnɔ jɔn ko k'a bɛ e caro game ma caroni yɛrɛ ɲɛna a jɔn caro o ye kɛsɛn ka manamanakan de problème fosi t'a la n bɛ tila sa n bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ basi la n b'i wele i ka kɔɲɛ i y'a mɛn n y'a mɛn i y'a faamuya problème foyi t'a la o daga de la mɔgɔ lankolon bilalen nin y'a bɛɛ tiɲɛni de sisan n'a fɔra ka fɛn yɛrɛ terikɛ kɛ aw tɛ se k'o kɛ han nin jɛra nin bɛ kɛ tan de wa a cogo la a cogo di parantiw filɛ nin ye i b'a dɔn i b'i parantiw bila u tɛ se ka baara yɛrɛ kɛ ni kɔnɔna jɛ sisan parantiw kɔnɔ ka jugu aw fɛ wɛrɛ ne yɛrɛ patɔrɔn dɔ kan ka nin kɛ mɛ denmisɛnnin don cogo cogo ni nin yɛrɛ kelen tɛ ne taara mun b'a débrouiller yɛrɛ a bɛ cogo di ko i ma sigi a sigiyɔrɔ bɛ yen nin ye komani yɛrɛ nin tigi pereselen ba yɛrɛ de don fɔ nin tigi pereselen ba yɛrɛ de don awɔ i ma ye boliboli la e b'a dɔn ni an bolola ayi n'i ye bolola baarakɛla kɔni girintɔ la ye i b'a sɔrɔ rendez-vous de wari dunna ka ban fɛntigi bɛ mankan na o kɔni b'a sɔrɔ an bɛ ka an girin an bɛ cogo di o kumana i ma an ma yɛlɛ bi n'i ka cɛ an ma yɛlɛ bi an bɔra ka ɲɔgɔn wele sisan yɛrɛ ne wɔrɔ ko kabini o don an ye baara min kɛ wɔrɔ k'a wari ma sɔrɔ ko la mɛ liburu fana bɛ kɛ juru la parce que ale dalen don client min na o b'a fɔ an ɲɛna karisa a ye baara kɛ dɔrɔn n bɛ wari di bɔ a dun bɛ ten tɔ an ye baara fɛn fɛn kɛ tɛmɛnen a tila bɛɛ kɛra ten an b'a kɛ wa u bɛ wari di a kuma a di kuma fana na
mais zin ta du a kosa na yin saba da gete ko atega mubara andu bu ñogam na sa he jeni nga ñimi ni gadi bere ko dutigu amano ko de na fura jibiti ibolo ko ngawram na no ko fana bu atla ga mi tanto no da kon ko na ne wala mano boli ni fana mu dog ni wule nga dossier ko ro wule wule ntara yimo e ki ga ntara an kuma na e bora abe ko kini quoi ni kila ka ta so te ko lu ne wule ko si tan kila ro no ma wule ni ya fa be ko bara ko mu ñina wala ka ba fo ko igata am nga kuma fiya awo wala ma ñina bo al si mo ne wule wani wala bo se yo mu go ta so process no se ka ko mu go ta la e je o icho gara se ko do na ko do fana tita ko do fana ko ya me ne ko nga manam do afari sa aw ta me ko ñama so ro fe na re oh ngo che ko kan ata kan bire di bidi aran de buddu na ko yo yere di oh so ni bara wi fele ke ga bara la ba e ga tasu ni bara ndo kala sa ne ba to do dum sanu du ni so so no kala me na nya da ka so na ngata ya me nga fele ko ne bula kon kadni kuma fo kun tiga se ga nya so na so le saka na ngato ngambula ma ga nyo ko ya oh afana ga se ga sikisui je no na so marché berete oh na mu so métier plein ni métier ti mo ko janfa ka fo ki korola ko na métier dige be ma koro ayi métier ni haketi ni misako abi ayi ma fa mi ki bisa ka ke fembe du skolo de bara ere du skolo de ni ya ka mi ki bisa ka ke atna fo ibna tawala bara wati temele do oh ya no wati ni fina che oh al ni na bara so ni tala wora na ira ni ka tabal no lere ira ni oh bara ko ni métier ko ni ni che ka mi miriama awo ya na ko gara su ga awo do iban so rasu mi so rasu mi fele ke meni to la ba na ndo la ma di dum so no ma na mi so resa oh no ya wala ibi fele ni ndo la mi so resa ya diga ko ga bara mi mina ma to di dum so no ma so no awo diga Ajara. Allah. Nse. Kangu. Ça va? Ça va. Ne bara jigine kile. Ne bara jigine. Mo nte ta so fanga na kisere di. Aha. Ijo anga sigi folo. Amato siglan ko ma. Na sigi za. Allah. Ite do sumana don. Aga ya hore kile ga bunani. Awala sira. Wallahi. Ko baste. Baste ti. Ibaro nouvelle mule. Aha. Adina ti ibaro ne kamana ganelo yere kam sela. Chukudi. Ni mena taga roro. Ibaro do benye boni fe. Ko yere isa. Anga patra deji. Deji de binelo ne ga monna. Ko chukudi. So pada fe ne tara bonjour dama. Ate fe ne ga boere. Ntega konye ni isa. Ikaine ade tantore me ada de sele no ka pokali benefit. Kan wi ga konye na sa. Abe na yere o. Wallahi ni ndaba Me mu fi. Ibla dana. Katugata. Mpi kele watigi baya. Meo. Tiga konye ne. Ajara. Ne afele famio. Est-ce qu'il ne tura ka pantalon do ga bokata bararo la fe mala. Fuitala. Fentala. Karamogo be kuma. Madala na re ko parce que wakati mna yere ne be fura manek me pantalon do. Et puis fene ni be bara la fene. Tiga tugi labe. Tiga tugi labe. Fuitala. Parce que ibaro tugi joksi pantalon na. Anga de boli no kamene bali. Yoro. Ayre ko tinto ko ne ga kungula model le kadali. Ibe ni dun. Kana tuine iba dunere di. Aw parce que ali kuna sinin kama ko ko bambulu. Wonere nya fay politique de la ko yatembulu. Wonere mo ko be wadila. Parce que anga suma ke dilla ko ni be mo ko bara. Awo. Woni ati ke rebulu war soro ko ci ko. Awo. Ngayo famena. Nyaw politique de fanya na. Abo ma ko ni ala suna ko kle na ramna de ko kemu. Abana. Na o kemu na dro ne ka le bara suma ke. Abana. Iba ki taire. Iba do ne man chestu. Wala jeme kan ni to ni. Abana re ibi chesi di. Nya fa Kana ni ko ke ni de. Meo. Agogo amago be yoro jesi la le se ga yoro jesi ka. Yoro jesi la la. Ogi nyam. Isi. Awa mesi problem. Problem obe janyu we me ni tara kana pinya do anya na re. Daga le bara de tiso ma. Ya fam. Ni ta kara mo na wakati sera. Awo. Na ibla sira ke. Awa. Awo. Insa kan blebi ga barake. Awo ja. Ula sera. Awo. Ame kofe ulage. Awo kambe. Merci. Nin klala ara mesi ife. Inshallah. Ita to sinna sugura de. Sinya. Awo. Awo nyam. Sugura parce que sisa masra kara mo na wakati sera. Aha. Gala.
Alaikum. Salut la famille, ici votre artiste Kara Design. Donc voilà, nous avons une série de cinéma. Donc, on a blog pour nous, c'est ça. Il y a un effort à la famille. Donc, cinéma, allez nous fantasmer, ni à la sonama, on va continuer à faire. Les obstacles de l'amour, amour, au jour follow, on va dans l'épisode 1. J'espère que nous allons faire l'instant. Donc, on va faire ni mon robin, mon robana, car la ligue d'ama ou qui a gagné la tafoyana, et vous voulez gagner un numéro de téléphone. Bon, sponsor ou fana, ou un numéro. Avant, vous voulez ni mon robin faire un produit, bon, un film. Merci beaucoup. Ciao, ciao.